diɲɛ bɛ togo jumɛn nin waati in na min ye diɲɛ masaw ye wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya waati o waati ka hakili jagabɔ kɛ ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan hali n'a bɛ taa anw ka nin gini ka fala u b'o kɛ mun bɛ nin waati in na min ye ba donali ye n'o ye Trump ye lamerikɛ masakɛ k'a bɛna na diɲɛ wele fala ye ko ka jɛɛrɛ belebele bɛ sigi sen kan u b'a fɔ ma ko conseil de paix Trump ka nin hakilina ye maa caman kɛlen don ka kangaran ta ka ɲɛsin a ko ma koyi Vladimir Putin ko bataki cira ale ma k'a wele k'a kana ko yaasa min ye ɲɔgɔnlajɛ in ye a bɛ se ka kɛ cogo min na ale kɛrɛfɛmaw n'a baarakɛmaw min ye olu ka masakɛ sigiyɔrɔ la Irisilakaw fɛ n'a ka kumalaselaw Dimitri Peskov ninnu k'u ye Trump ka sɛbɛn ta ko ye fala ye k'a don u ka hakili jagabɔlaw bolo u k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a kungo n'a ɲɛɲɛ mun ni mun bɛ a kɔnɔ olu bɛ u ka miiri ni jagabɔla tuma min nansarala jamanaw olu ye sɛbɛn in fɛsɛfɛsɛ fala ye min ye ko in ye jɛkulu min kan ka sigi ko ka Gaza n'o o ye Palestine ale dugu minnu filenkolocira k'u dakolonci Israɛlikaw fɛ k'o bɛ se ka don ba la cogo min na ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka hakili jagabɔ kɛ k'o jɔ nka min ye Trump ka sɛbɛn ye fala ye min b'a kɔnɔ n'o tɛ kelen ye dɛ Trump bɛ ka diɲɛ mara masa fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kura sigi u la Nations Unies yɛrɛ k'o gun ka bɔ yen ka na n'a ka nin fɛɛrɛ in ye fala ye n'i ye sɛbɛn in kɔnɔna lajɛ i b'a ye k'a fɔ Gaza kuma t'a fan si fɛ koyi diɲɛ gɛlɛyaw diɲɛ degun aw ni ninnu bɛ se ka bɛn cogo di nin bɛ se ka kɛ cogo di wa min ye maaw donkan ye i m'a wele ka na kɛnɛ in kan sabula Trump ye bataki ci jamana 60 de ma fala ye k'olu kana u kana sigi ka kuma u ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛ gɛlɛyaw kan wele kun na fala ye a sɛbɛnnen don ko min ye Gaza gɛlɛya ye ko ka charte de paix sigi o kan nka n'i ye donna sɛbɛn in kɔnɔ o kuma kisɛ kelen t'a kɔnɔ jamana 60 min welela fala ye n'i nana doni sɛbɛn o bɛ d'i ma san 3 nka n'i bɛ fɛ ka don jɛkulu in yɛrɛ ko ɲɛnabɔyɔrɔ la i bɛ dollar wari miliyari 1 bila fiɲɛ fɛ fɔlɔ maaw ko ko wari ko in tɛ gɛlɛya yɔrɔ ye sa o nka mun ŋaniya bɛ Trump de bolo nin ko in na ye sa o de bɛ ka ɲɛɲini ka dɔn hakili jagabɔla minnu bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na masakɛ fɛn fɛn bɛ yen senkola fɛn fɛn bɛ yen fo ka taa se 60 ɲɔgɔnna ma Trump ka bataki taara ninnu bɛɛ lajɛlen ka masasow la ka b'a fala ye ɲɛmaa tɛ ɲɛmaa ye diɲɛ maa ale ni maa bɛ yen k'o ta bɛ don diɲɛ kumaw la Trump y'a bɛɛ lajɛlen wele ko wa k'u kana ko ye tajiko kumaw bɛ se ka fɔ a kɛnɛ kan ye ale yɛrɛ ye fɛn minnu sigi sen kan olu dɔw wulili ko kumaw na k'a kɛnɛ kan ye Amerikɛnw bɛ ka min ye nansaralakaw ye n'o ye Européen u bɛ ka siran ko ɲɛ n'o ye Gronal ko u n'o da don u bɛɛ lajɛlen na fala ye nka nin waati laban in na Emmanuel Macron murutilen don dɛ ale ko k'ale ma min faamu tin bataki ani Gaza ko fan si tɛ taa fan kelen fɛ ko wa k'ale tɛ taa koyi Trump ko n'a mana k'a ye min sigi u ka sɔngɔw ka se k'a b'a kɛ 100 sara la 200 ye ko n'a ma divin ni fɛnw sɔrɔ k'o min fu la k'a na o bagabagali min bɛ sen na Amerikɛnw fɛ fala ye maaw ye hakili jagabɔ kɛ a kan min ye ka sɛbɛn yɛrɛ ta sa k'a fa siri k'a lajɛ k'a hakili jagabɔ sabula n'i ye ko in ta k'a lajɛ Trump ye bataki ci maa minnu ma u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka na koyi sabula maaw sirannen don bi diɲɛ kɔnɔna na ka kɛ ni Trump ka wulikajɔw n'a ka ko kɛcogow ye ko kɛyɔrɔ n'o ye Sisikaw fɛ yen G5 ale ka ɲɔgɔn ye min na kɛ Davos o masurunan na o la sa Belorusikaw a y'olu wele a ye Canada wele ka Australie wele ka Egypte wele min ye Hongrie ye Pakistan Jordan Israel ani Inde ninnu bɛɛ lajɛlen k'u kana koyi ko maa si kana to kɔ yaasa min ye tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ a fara kana caya nka Israɛlikaw fala ye olu fana murutira olu ko k'olu ko Trump ma de ko ka taa Gaza cili de jɔ nka ninnu bɛɛ lajɛlen wuli k'u ye jumɛn ye sabula min ye Israɛlikaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye arabu dugu ninnu ye Katarikaw Gulf kɔnɔ jamanaw olu t'a fɛ n'olu ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ koyi u t'a fɛ fana u ni Turki ninnu ka sigi Israël premier ministre k'a b'a ta olu ka dabadama ko nɔn tɛ k'a ta fila ni cɛtigɛ Amerikɛnw ko bi diɲɛ seleke naani tɔnjɛkuluba in dɛ k'o yɛrɛ de sɛgɛnna minɛ o bɛ taabolo min kan nin ye o t'olu fɛla ye olu bɛna n'a ɲini sa ka bɛn ni kelenya k'o de sinsin diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ yaasa maaw ka bɔ degun ani kɔnɔganw olu kɔnɔna yɔrɔw la fala ye min ye baara ye a ka sigi sen kelen kan ka tila ka ɲɛ
Trump ko la ko bataki cira han wa ko ale filɛ nin ye bi min ye jɛnsɛrɛkɛ naani yɛrɛ ye n'i bi don tɔn na laada ni fɛn minnu b'o la olu y'o bɛɛ bila k'o kɔrɔla ka ban han o tɛ se ka se ka diɲɛ yɛrɛ ko foyi ɲɛnabɔ tuguni Nations Unies fana ɲɛmaaw fana wulila k'u jɔ fala ye ko tiɲɛ don Trump bɛ nin bɛɛ la nka min ye u ka kow ye k'a kɛlen don k'olu ka ferekete ɲagami dɛ olu ka bolofara 66 k'a y'o de datugu musaka min bɛ di Américains fɛ k'u fosi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kumana ko tɔnkura min sigitɔ filɛ n'a fɛn nin ye k'o fana ka siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di ko maa min ka fanga tɔ tora san 2 ɲɔgɔnna ye fala ye a kan ka taa kalata la san wɛrɛ k'a lajɛ sabula Américains fɛ n'i sigira n'i ye san 4 kɛ san 2 fɔlɔ a bɛ lajɛ k'i kimɛ wasabulon sena ani bolofara tɔw u b'a lajɛ i kɔni bɛ t'i ka jamanakuntigiya la i fanga bɛ lajɛ yen tuguni a bɛ f'o ma ko élection mi-mandat ko min kɛtɔ don ko n'o jaabi ma kɛ ko ni nin diɲɛ ferekete yɛlɛma ka taa n'a yɛrɛ k'a bɛna kɛ cogo di ko maaw k'u hakili sigi u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ maa si kana siran bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛma jɔ min ye Trump ka nin ko minnu filɛ nin ye senna nin ye k'u kana siran ko n'i ye nin ko in bɛɛ ta k'a lajɛ fala ye mun de bɛ nin ko in kɔfɛ dɛ Trump ko nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a ka girinkajɔ n'a ka wulikajɔw cayalen don yɔrɔ caman na wa min ye a ka fɛɛrɛw ye a ka diɲɛ maracogo ye min ye a ka kati gɛlɛya n'a ka kunkolo gɛlɛya n'a ka hakilina gɛlɛya n'a ka n'a ye ni da min kan ko f'a k'o kɛ fala ye k'o tɛ se ka to ten min ye jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se k'o kɛ min ye nanzara jamanaw ka jɛkulu ɲɛmaa dɔ fala ye nin y'ale ka laselikan ye Conseil Nations Unies Conseil min sigilen don Union Européenne kɔnɔna na nin ye ale ka hakilinaba ye hakilinaba minnu n'olu fɛnsɛnnen don journal Le Monde ale kɔnɔna na bi maaw ye min ye ka min faamu kosɛbɛ Trump ka ko la fala ye o de filɛ nin ye koyi ko Trump bɛna jɛkulu min sigi sen kan a bɛna kɛ Nations Unies Sena de ye o de la k'a ye diɲɛ bɛɛ wele président bɛɛ lajɛlen welelen don u kana u ka bɛnkan kura sigi Gaza bɛnko kuma wa ko kuma kɔni n'i ye sɛbɛn in kalan i t'o ye a kɔnɔ koyi diɲɛ yɛrɛ taabolo kura diɲɛ kan ka sigi kan kura minnu kan layidu kura minnu kan ka ta ɲɔgɔn ye ko Trump bɛ ka maaw wele o de la min ye a ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsa in na min ye Greenland ko ye a ka tarifu ko Maduro ninnu gosili ko a ye fɛn fɛn sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛkun de ye ka diɲɛ ɲami a bɛ kɛ maaw ɲɛna sa k'a dafiritɔ don k'a sɔrɔ min ye a labɛnnen don a bolo a fɛɛrɛw n'a taabolo a kɛlen don k'u bɛɛ lajɛlen sigi k'u don bɛrɛ la sabula hali Maduro minɛli fala ye ko maaw tun ɲɛna ko min don k'o tɛ koyi nɔn tɛ nin waati laban in na maa min bɛ yen n'o ye Maduro ka dankan ye n'o ye vice président ye k'o b'a nɔ la ye Venezuelakaw ka fanga ŋwaradabamuso dɔ ale prix Nobel de la paix sɔrɔ ale y'o ta ka t'o di min ye Trump ma ka k'a ɲɛna sa ko Trump n'ale sɔngɔrɔma don n'o yaasa furancɛla fanga min bɛna sigi Venezuela k'o kɛ wa ko a ma i ɲin dɔ kala don i ɲina ka bɛn n'o muso ka ko ye hakilina min b'a la o ye nin sariti in de ye maa sɔnna a bɛ sariti in sigi maa ma sɔn a bɛ sariti in sigi wa min ye sariti in sigi k'a bɛna kɛ mun ye fala ye hali min ye nanzaralakaw bɛ ka siran min ye ko Greenland bagabagaliw don kow don minnu kɛlen don k'u ta k'u sigi sen kan Nigeria gosili ka tila ka taa min ye ninnu ka jamanakuntigi minɛ n'o ye Maduro ye k'i b'a ye k'a fɔ n'i ye Nigeria position lajɛ fala ye kariti kan ka min ye Venezuela lajɛ k'a bɛɛ ligne kelen ko Americains ka fɛɛrɛ de ye nin ye a hakili bɛ taa ta yɔrɔ min na ko gosili kɛra ye a bɛ taa mɔnɛ bɔ fa wɛrɛ fɛ min ka jan ni yen ye wa bi min ye nin sariti kura in ye fala ye ko n'a sera ka sigi sen kan ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ka na min ye Trump ye k'a kɛnɛ kan k'a kana bali maa la k'a fɔ ko ale ye tarifu min sigi k'o banna han k'a bɛ se k'o wuli ko nka ko diɲɛmaa kan ka min faamuya fala ye a bɛ fɛ de sisan sanni feere min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ pétrole ko la sanu ko la lulu ko la marijane ko la o tɔnɔ n'o tɔnɔkan tɔnɔ n'o wari ka sɛmɛni ka to dolari la ne ye maa ko i bɛ misikara jarati san i k'a kɛ ni dolari ye o la i y'a di dɔ di Américains ma o u bɛ dɔ sɔrɔ a la i ma fɛn d'u ma o u bɛ dɔ sɔrɔ a la ko wa ko sen ta sɛbɛn min bɛ ani hakilina min bɛ fala ye san 90 ko kuma don han sariti kura min sigitɔ filɛ sen kan nin ye layidu de bɛ taa ta Trump ye san 90 an bɛ sɔn a b'a ka sanu wo an ka lulu wo an ka marijane wo an ka jamanaw cɛ juru wo an b'a bɛɛ sara k'an sɛbɛnnen to dolari la ko n'o kɛra sisan min ye Trump ye a ye fɛɛrɛ fɛn fɛn ta Greenland wo min ye Maduro wo
ka taa se tarifu jugu mun b'a bolo n'a kɛlen don k'o sigi k'o da diɲɛ kɔnɔna bi fala ye ko nin bɛɛ bɛ wuli ko nka ko maa min don a k'a dɔn ko ka ca dɛ minnu bɛ ka taa ɲɔgɔn ye in kɛnɛ k'a nɔfɛ k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la nka min ye Trump ye fala ye k'a kɛlen don ka mun fana labɛn nin kɛrɛfɛ k'o balana ko maa si t'o dɔn sabula min ye Ngilɛw ka premier ministre kɔrɔ ye Tony Blair a y'o wele diɲɛ seleke naani maa ma falen fɛn fɛn bɛ yen k'o bilalen don kɛrɛfɛ a y'olu wele ko wa ko fɛn o fɛn welela jamana 60 fala ye n'a sera kɛnɛ kan ye aw bɛ don san 3 sariti bɛ sigi sen kan san 3 de kan aw bɛ kɛ a mamuru ye san 3 i n'a fɔ Nations Unies bɛ cogo min o kɔfɛ n'i b'a fɛ ka don ale conseil kɔnɔna na dollar wari miliyari 1 n'i y'o di i bɛ kɛ tɔnden ye Irisilakaw ko k'u bɛ k'u hakili jagabɔ Sini ko k'a bɛ ka hakili jagabɔ min ye diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ sengolabaw ye u bɛ k'u hakili jagabɔ ko nin waati laban in na an ye Trump ye giri o girinna a bɛɛ kɛ kun ye Amerikɛnw ka dolari matarafali u ka sɔrɔ sinsinni u ka siniɲɛsigi ka sigi sen kan k'o de la min ye Ameriki dugu caman na jamanaden caman b'a nɔfɛ k'a senkɔrɔma don ko wa ko bɛɛ bɛ wuli bi k'i ka hakɛ de ɲini k'an fana k'an ka hakɛw ɲini